Foli b'aw bɛɛ lajɛlen maliyɛn cɛ ani muso denmisɛnnin ale ni mabɔkɔrɔ o ye aw bisimila Tam Tam TV jabaranin sanfɛ aw ka bamanankan kunnafoniya walawalali kɛnɛ kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni bi juma ni o bɛ bɛn avril kalo tile 3 san 2026 bakuruba minnu bɛ an bolo bi ni o bɛna walawala ka o da tulo ka o la kumaba dɔw filɛ nin an ka fɛn min kɔni ye AES jamana ɲɛmaa ani wagati kofɔlen na ni o ye Burkina jamana ɲɛmaa ye capitaine Ibrahim Traoré ale ye ɲɛfɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafoni dilaw olu ye ka taa ni fɛn min kɔni ye san kelen o kɔni ɲɛfɔli ta ka o kɛ révolution ale nasiraw fɛ ale ni wulikajɔ minnu ni olu bɛ ka se ka kɛ walasa an ka dugukolo ni o ye an ka fasow ye AES jamana kan olu ka se ka sigi u yɛrɛ ma cogoya min na an ka jamanaw ma ni ale ni an ka fintigilakaw ka fara ɲɔgɔn kan min taara ka o kɛ AES jamana ale tɔgɔya la ɲɛfɔli kan olu ko ninnu bɛɛ la an bɛna min kan ni ka o walawala k'o da aw tulo kan o tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ an bɛna an da don fɛn min kɔni ye an ka taxe minnu ni o ye impôt ye ni olu bɛ sara la ni an ko o ma ko TDRL ale ni an ka bolimafɛn minnu bɛ maaw ta ka taa u ka ciw la ni ka segin ni an ko o ma ko transport ka ɲɛfɔli ta ka o kɛ o fɛn min kɔni ye taxe minnu bɛ sara u ka nafa ye min ye yiriwa ale nasira fɛ ale ni sɔrɔmuso sira o nasira fɛ an bɛna da dɔw la ko walawala ni ka o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ka bi kunnafoniyaw ni ka olu kuncɛ o de bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye Thomas Sankara ale ka tiɲɛ o kɔni taara ni ka a dili don Bamakɔ anw ka faba kɔnɔna na yan nɔ ka kɛ ni wulikajɔ ye jɛkulu fɛ minnu sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ko bunakun kan an bɛna da don ninnu de la ko walawala k'o da aw tulo kan aw ye aw dan kasi san kelen fara ɲɔgɔn kan jamanadenw olu ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya baaraw ka yɛlɛma ni ka o ta k'o don kow la ni an ko o ma ko révolution o kɛlɛ olu nasiraw fɛ ka kɛ ni avril kalo tile 2 san 2026 Burkina jamana ɲɛmaa ni o ye capitaine Ibrahim Traoré ale kɔni ye sigikafɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni jamana kunnafonidilaw ale ni jamana kɔkan kunnafonidilaw ye ka ɲɛfɔli kɛ u ye tarikiw olu kɔni kɛcogo o la o kama ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni AES ɲɛmaya mun ni o kalifalen don a la san kelen ale kɔnɔna na baara minnu ni olu talen don ka o bila sen kan o nasiraw fɛ ka ɲɛfɔli kɛ o la ni o hukumu kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ bolodi ɲɔgɔnma fan fila bɔ min ni o bɛ yen nɔ o kan ka bɔ yen nɔ ka sababuya kɛ fara ɲɔgɔn kan ni o mun talen don ka o kɛ AES jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ o nasiraw fɛ wa o kama ka tila tuguni ka yira k'a fɔ ni o bɛɛ lajɛlen bɛ na ni bingani wale o mun talen bɛ Europe jamana fɛ nin wagati kofɔlen na ni ka u ɲɛsin AES jamanaw ma ni AES jamana ma ko olu tɛna se ni ka o la tɔbɔtɔ togoyasi la ka kɛ ni fɛn min kɔni ye sɛbɛnkun ye mun bɛ tali kɛ Bazoum ale kɔni ka kumakumu olu kan fo ka taa se fɛn min kɔni ye sɔrɔboson sira ale degun ni o gɛlɛya minnu talen don ni o ŋaniya juguw talen don ka o bɛɛ AES jamana ma nin wagati kofɔlen na ka kɛ ni Detroit Dormus o kɔni kow ye fɛn min kɔni ye capitaine Ibrahim ye a ye a da don olu bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛfɔli kɛ k'a sɔrɔ a ma munumunu kumaw olu dafɛ an ka jɛ ni ka ɲɛmada avril kalo tile 2 san 2026 o bɛ bɛn Burkina bew olu ye wulikajɔ min yɛrɛ kɔni kɛ yaasa yɛlɛma bɛ se ka nati u ka jamana kɔnɔna na cogoya min na n'a bɛ fɔ révolution progressiste populaire u y'o san kelen ye o kama jamana ɲɛmaa capitaine Ibrahim Traoré a ka ja AES ɲɛmaa kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ ale kɔni ye i da don kɛrɛnkɛrɛnnenya la wale min tɛmɛna AES jamanaw ale ni nanzara jamanaw olu kɔni ɲɔgɔn cɛ ka se ka walawala kunnafonidilaw ye nka o bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛlen kɔfɛ a y'i da don AES ale yɛrɛ kɔni ka mara waati baara gɛlɛman minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni olu kan ka kɛ ale ka mara kɔnɔna la da magara ninnu bɛɛ lajɛlen na ka bɔ a la min bɛ tali kɛ AES jamana olu ni diɲɛ jamana tɔw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma la ko yalima an bɛ waati min na olu kan ka jɔ ko bari anw bɛ AES kɔnɔ wa walima AES kungilennaw ka se ka bɛn n'olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ wa u man da o fɛnɛ ma min ye ayiwa jalaki min n'a kan ka ta ka nanzara jamana olu yɛrɛ kɔni o sɛgɛrɛ a y'i da don olu fɛnɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger jamana kɔrɔ ni jamana ɲɛmaa kɔrɔ a kɛtɔ b'a la n'o ye Bazoum ye ale ka ko kibaruyaw olu bɛɛ lajɛlen na ani bingani wale min bɛ ka ɲɛsin diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma sɔrɔ ta fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ ni o de kɛra Amérique ka bingani wale min taara ka Iran sɛgɛrɛ n'o o kɛra sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye gɛlɛya caman donna jamana caman kɔnɔna la miniti damadɔ kɔnɔna la n'a bɛ t'i jɔ miniti 13 ɲɔgɔnna si la min bɛ tali kɛ AES ɲɛmaa kɔni na a y'i da don AES ka gɛlɛyaw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na nka kɔni y'a yira k'a fɔ ko AES kɔni ale tɛna dan min ye kɛlɛ yɛrɛ kɔni dɔrɔn ma n'o o baara bɛ finitigilakaw yɛrɛ kɔni bolo ko AES ale yɛrɛ bɛna kɛ kulu ye kulu min n'a bɛna ɲɛsin wa politiki baaraw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma kulu min n'a bɛna
ɲɛsin ayiwa sɔrɔ siraw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma AES jamanaden a bɛɛ lajɛlen a ka misaliw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ farafinna jamanaw olu tun bɛ jamana to olu kamankɔrɔ cogoya min na a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na a ko anw t'u la bi bilen anw t'u la sini wa min ye ka se ka anw yɛrɛ kɔni kɛ aw sago ye a ko o bɛɛ lajɛlen kɔni banna min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaa la Ibrahim Traoré ayiwa kun kelenna ni hakilina ni laɲini min yɛrɛ kɔni bɛ a fɛ sɔrɔ taasira kɔni fɛnɛ la a y'i da don olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na ko min ye AES jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ayiwa waati min na ni an kun b'o yɛrɛ kɔni kɔnɔ wa ni o de bɛ nanzara jamanaw ayiwa min ka di olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye wa ka se ka o kɛ anw ka jamana ninnu na a y'a yira k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni o banna pewu kɔni ka kuma ninnu a y'a yira k'a fɔ ko kuma ni jɛlan yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ wa a ko bi an bɛ waati min na a ye ɲɛfɔliba yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ wa baara minnu ni olu bɛna kɛ k'a yira k'a fɔ wa min bɛ tali kɛ AES jamana kɔni fɛnɛ la diɲɛ jamana tɔw u mana na n'u ka gɛlɛya kɔni ye cogo o cogo la wa ko AES ale kan ka min kɛ a bɛ se ka min yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ wa ale n'o kɛ ka bɛn ni o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye kunnafonidilaw olu ɲɛkɔrɔ min bɛ tali kɛ kapitɛni Ibrahima Traoré a kɔni ye kuma ninnu bɛɛ lajɛlen jaabi ka sɔrɔ a ma don ni gɛlɛya ye kɔni ye a yira k'a fɔ u jɔyɔrɔ ye min ye diɲɛ n'a gɛlɛya bɛɛ lajɛlen kɔni kɔrɔ ayiwa diɲɛ jamana tɔ olu ka laɲini kɔni ye min ye hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ fɛn caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ni o dɔ ye sɔrɔ ta sira ye ko AES jamana ninnu jɔyɔrɔ ye min ye o na kɛ o na bɔ a bɔ sira yɛrɛ fɛnɛ fɛ ni baro sigi kɔni kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni fɔra ka se ka u yɛrɛ kɔni o jɛya wa AES kan ka i ɲɛsin baara minnu ma fɔlɔ a y'i da don olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la wa baara minnu fɛnɛ kan ka kɛ ni o nafa bɛ se AES ma teliya la da donna ninnu bɛɛ lajɛlen na a ka ja Niger kibaruya o bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛfɔra kɛnɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan fo ka taa se diɲɛ gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ wa ni o bɛ tali kɛ l'Amérique jamana ale ni Iran olu ka kɛlɛjugu fo ka taa bila Israël o yɛrɛ kɔni fɛnɛ la démocratie ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko bɛɛ fanga o mun bɛ anw fɛ Mali kɔnɔna na yalima ɲɛda kura o kan ka di o ma wa k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye o ye ɲininkali ye bi ka kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen kunna sumuni ye k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ bɛɛ fanga sariya kisɛw yalima olu labatolen nɔ a nafasɔrɔ siraw ye jumɛn ye jamana kɔnɔdenw olu ma ka se ka jaabi jɔnjɔni ka o sɔrɔ o kumaw la Tamtam TV jabarani kunnafonidilaw wulila kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o bɛ tali kɛ Hawa Dunbiya ale ni Sidi Konate la ka taa fɛn min kɔni ye sɛgɛsɛgɛlikɛla ale fɛ nɔ ni o ye hakilina dila ye ni an ko a ma ko analyste Dirisa Mɛmɛnta ale ye ɲɛfɔli kɛ an ka jɛnin kan an tulo ma da démocratie a problème fɔlɔ ye a nacogo ni a na waati ani a nabagaw ye ani laɲini min kun b'a la o de be parce que ni démocratie nacogo jateminɛ an ka jamana kɔnɔ i b'a ye a bɛ na waati min na jama kun ye fila ye jama fanba o ye jamanadenw ye minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ jamana kɔnɔ n'u degunnen don ni tɔɔrɔ dɔ b'u kan u bɛ fɛ a ka wuli ani classe dɔ tun bɛ yen nɔ n'an b'o wele ko élite ni o ye voilà mɔgɔ minnu dɔnnen don kosɛbɛ jama ɲɛmɔgɔw ye ani olu ka laɲini ko à l'époque ko an ka don démocratie in kɔnɔ jamanadenw ka laɲini kun ye gɛlɛya min bɛ u kan u ka wuli ka bɔ kan donc à l'époque élite de y'a yira jamanadenw na ni aw donna ni système min kɔnɔ aw bɛ laɲini min kɔ aw bɛ a sɔrɔ mais jamanadenw ka wulikajɔ kun tɛ démocratie ni comment dire la fɛn olu kɔni mago bɛ gɛlɛya min b'u kan gɛlɛya ka se ka wuli ka bɔ donc comme a yɛrɛ la n'a donna nin de kɔnɔ gɛlɛya bɛna se ka wuli donc bɛɛ ni a ŋaniya ani a ka laɲini donna a kɔnɔna la maintenant jɔn sera k'a ka laɲini sɔrɔ a kɔnɔ jɔn b'a ka laɲini sɔrɔ a kɔnɔ i b'a ye jamanaden minnu kɔni fanba ni olu donna a kɔnɔ ni kalanko gɛlɛya kun bɛ u kan ni kɛnɛyako gɛlɛya kun bɛ wa ani a tɔ bɛɛ i b'a ye olu ma se k'u ka laɲini sɔrɔ a kɔnɔ i n'a fɔ u kun mago bɛ a la cogo min na mais minnu kun bɛ ɲɛma ni o ye élite ye an bɛ se k'a fɔ olu sera k'u ka laɲini sɔrɔ a kɔnɔ parce que olu sera ka fanga sɔrɔ a kɔnɔ ka se ka fanga mara a kɔnɔna la ka se k'a kɛ i n'a fɔ fanga maracogo ni fɛn minnu ja mais en résumé i b'a ye jama fanba o kun mago bɛ min na o ma se ka o sɔrɔ a kɔnɔ parce que ka sababuya kɛ fɛn min yɛrɛ don a fɛn an ka fɛn miirilen tɛ bon i ma fɛn fɛn miiri i ma fɛn fɛn labɛn n'i taara don o kɔnɔ waati dɔ la a bɛ gɛlɛya i ma kosɛbɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko démocratie min bɛ an kunna a diyagoyara an kan de à travers la conférence de Gaulle Faransi président n'o ye comment dire ale de taar'i sigi désormais ko il faut que aw ka taga nin sira fɛ minnu sɔnna a ma olu tora yen nɔ minnu ma sɔn a ma olu bɔra donc a bɛna fɔ olu de y'a miiri k'a fɔ ko nin de bɛ bɛn anw ma donc an ka mɔgɔ dɔw tugura u kɔ ka na jama fan tɔ fana ta ka taga ni a ye o fɛ donc i b'a ye le fait que anw m'a miiri donc n'i m'a miiri a tɛ se ka bɛn i ka tagabolo i ka tabiya ani dancogo n'i ka faamuyali kɛcogo ma donc le fait que a ma se ka bɛn anw ka tabiya anw ka faamuyali kɛcogo ani anw ka kokɛcogo ma donc o fana kɛra a damana problème parce que système o système n'i b'a dilan i miiri bɛ i yɛrɛ de la quoi e ka faamuyali kɛcogo
e ka ko kɛcogo ani fɛn bi bɛn fɛ ani fɛn bi ti bɛn fɛ ani fɛn bi faamu i fɛ ani min ti faamu i fɛ ne kɔni bolo ni tɔgɔ min ka di min ye o bɛ se ka a da la mais tant que système dɔ bɛ dilan ka bɔ fan wɛrɛ fɛ ka fɔ ko ka taga tintin mɔgɔ wɛrɛ kan hali ni sera ka tintin a kan a tɛna a tigi nafa parce que a ma miiri ni ale ye a ma miiri ni a taabolo ye o to la je pense que an bɛ o de degun kɔnɔ bi démocratie kɔnɔna la jakulu min ni o sigilen don Thomas Sankara ale tɔgɔya la diɲɛ seleke naani bunakun ka k'a fɔ ko olu bɛ u ka wulikajɔw la an bɛ wagati min na i ko bi fɛn min kɔni ye kɛrɛfɛ jamanaw ye ka se ka u ka biro ni o ye u ka cogoyɔrɔw ye ka olu bisimila yen yɔrɔ kɔfɔlen na ka yira k'a fɔ ko Burkina ale kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko jakulu in wulila ni ka u ka wulikajɔ sabati ka na Bamakɔ faaba kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka fɛn min kɔni jabala ni ka na o sigi anw fɛ yan nɔ min baara taara ka o kɛ arabadenw ni o kun bɛ bɛn avril kalo tile fɔlɔ san 2026 Bamakɔ faaba kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko nin ye hakilina ye mun taara walasa ka fɛn min kɔni ye an ka hakilina kɔrɔw minnu bɔra an ka mabaw yɔrɔ la ni ka olu ta ka olu don ba la ka kɛ ni fɛn min kɔni ye Burkina jamana ɲɛmaakɔrɔ Thomas Sankara ale ka hakilina jolenw ni olu bɛ tali kɛ an ka yɛrɛ ye ni an ka yɛrɛ taw olu nasiraw olu fɛ walasa fɛn min kɔni ye jamana kɔnɔdenw olu ka se ka lafiya ni yɛrɛma hɔrɔnya jɛlen ɲuman ka o kɛlɛw sɔrɔ ni ka olu kɛ an ka jɛn ni ka an ɲɛmada jɛkulu min bɛ n'a bɛ wele comité international du mémorial Thomas Sankara ni a sigilen bɛ Burkina jamana kan hali n'o y'a sɔrɔ jamana yɛrɛ kɔni kelen bɛ ka a lakodɔn wa jɛkulu min don o gulonnen tɛ maa si den kelen na walima jamana yɛrɛ kɔni na jɛkulu in ka wulikajɔ ani a baara bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o bɛ bɔ a yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun u ka laɲini o de ye ka Thomas Sankara ka se k'ale ka hakilina k'olu don ba la Burkina ani diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o siratigɛ de la jɛkulu olu ka représentant dɔ nana Mali kɔnɔna la laɲini ye jumɛn o de ye ka se ka Thomas Sankara kulu min sigilen bɛ a tɔgɔ la Burkina ka se ka o jɛkulu ko o dɔ lasigi Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la wa jɛkulu min ni a sigira i b'a ye k'a fɔ a bɛ a kun bɔ ka sabu de kɛ ko caman ye n'o o ye dɔ ye tariku ye walima n'o ye Mali jɔyɔrɔko la wa farafinna ka keleya ani min bɛ tali kɛ Afrique yɛrɛ ka ɲɛta la Sulemani Zerbo ale tun bɛ jɛkulu minnu nana Mali la ale tun b'o ɲɛma a ka ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ Mali ni Burkina fo ka taa bila Niger jamana la olu bɛ ka taga jɛkulu min kɔnɔna la n'a bɛ wele ko AES o yɛrɛ dɔrɔn kama a bɛ a kun bɔ min ye nin jɛkulu ye a ka se ka na sigi Mali yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la ka sabu yɛrɛ kɛ fɛn caman ye ko nin jɛkulu yɛrɛ kɔni sigilen ko nin bɛna kɛ jɔdaba de ye wa olu yɛrɛ kɔni bɛna baara min kɛ ni o bɛ tali kɛ comité international a ka baara kɔnɔna a laɲini de ye ka se ka maa o maa ni o de kɔni bɛ Thomas Sankara dɔn k'a tɔgɔ mɛn ka se ka hakilina ka gulo sanfɛ ka a wuli jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ka se diɲɛ jamana yɛrɛ o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la donc nin hakilina min talen yɛrɛ kɔni filɛ nin o de bɛ a yira k'a fɔ ko ni laɲiniba b'o olu la Thomas Sankara ale ye wulikajɔ min kɛ farafinna ka keleya la ani farafinna ka yɛrɛ kɔni fɛnɛ la wa ko a laɲini de ka se ka o hakilina ye ko o yanga an ka jamanaw kɔnɔna la farafinna kɔnɔna la fo ka taa se diɲɛ jamana tɔw ma délégation min bɔra Burkina ka na ni o ye an tɔɲɔgɔnw ye Zerbo ani Ouedraogo donc n bɛ foli bila u ma donc olu minnu bɔra Burkina ka na an ka bureau in validation na Mali la yan alors an ka bureau bɛna tâche min di a yɛrɛ ma o de ye ka club Thomas Sankaraw sigi université fɛn fɛn bɛ Mali la an bɛna jija ka club Thomas Sankaraw sigi olu bɛɛ la walasa Thomas Sankara ka hakilina walasa ka se ka olu propager pour que ka se ka sifilakaw ka se ka olu kalan Thomas Sankara ka hakilinaw la walasa farafinna ka se ka yɛrɛ sɔrɔ révolution kɔnɔ voilà vraiment o ye fierté ba de ye ne bolo voilà ne kɔni nisɔndiyalen don donc ni poste min kɔni filɛ nin ye baara de don ni Ala sɔnna ma ne ni n ka bureau bɛɛ an bɛna baara kɛ walasa ka Thomas Sankara ka hakilinaw kunna wolo taxi ni an ko a ma fɔcogo wɛrɛ la ko impôt olu minnu bɛ sara kɛrɛnkɛrɛnnenya la yiriwa ale bunakun kan an ka dugumisɛnninw ale ni dugubaw olu kɔnɔna na ni an ko o ma ko TDRL ka yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko bi ko halisa ko a ma faamu jamana kɔnɔdenw olu fɛ walasa o faamuyali o ka se ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw olu minnu ye impôt ale ni taxi olu sarabagabaw ye ko olu kɔni ma faamuyali ni ka o sɔrɔ a la o kama ka yira k'a fɔ ko ni nafolo kasabi min dun bɛ sɔrɔ u fɛ ko a na kɛ baara sɔrɔ sira ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la nafolo sɔrɔ sira ye ka taa an ka collectivité olu kɔni fan fɛ walasa u bɛ se ka wulikajɔ ni ka o ta ka o kɛ cogoya min na an ka sigidaw olu ka se ka yakubaya ka yiriwa sabati o yɔrɔ kofɔlen ninnu na ka yira k'a fɔ mun de la fɛn min kɔni impôt ninnu ye u kan ka sara ale ni a nafa o ye jumɛn ye walasa ka se ka ɲɛdɔn kɛ o la Tam Tam TV kunnafonidila Sega Kante ale ni Sadanja ye olu kɔni wuli
wulila ni ka taga u ye mun sɔrɔ an ka jɛni ka ɲamada u fɛ. Salen sogo min bɛ bɔ n'a bɛ kɛ sababu ye yɛlɛmarakafo olu yɛrɛ kɔni bɛ u dɛmɛ n'a ye. Abdina Karambe ni ale yɛrɛ kɔni bɛ baara kɛ an ka mairie la Bamakɔ ni o ye commune 4nan mairie yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye. Ale kɔni ye ɲɛfɔli dɔw kɛ a la. Tidraki a bɛ fɔ cogo di musaka mun don commune den kelen kelen bɛɛ na kan ka se ka sara. A kan ka sara o ye wajibi de ye. N'i bɛ sigida la parce que depuis mara segira so donc bɛɛ kan ka wasa don a ka sigida yɔrɔ la. Donc o de ye décentralisé ye. Mara segira so commune denw yɛrɛ de kan ka o janto ka commune la. O hukumu kɔnɔna la Mali sariya sunba dɔ bɛ yen ko code général des impôts o de y'a yira k'a fɔ ko sigida pour que a ka yiriwa a kan ka sigida den kelen kelenna bɛɛ ka musaka dɔ sara. O de ye TDRL ye. N'i y'o sara non seulement o b'a yira k'a fɔ i ye fasoden ɲuman ye, i ye commune den ɲuman ye, i da bɛ se ka don commune ka baarakɛ kow la. Ni baara mun man ɲi i da bɛ se ka don a la ani fɛn mun taabolo man ɲi i da bɛ se ka dɔn. Donc o y'i kumakan de ye ka ɲɛsin i ka commune ma. O y'i kumakan de ye ka maire fana wajibiya k'a fɔ ko ne bɛ n ka wari sara san o san mun bɛ fɔ an k'o sara pour que an ka sigida ka yiriwa. Ne dun b'o sara la mais o n'a ta bɛɛ n ka sigida tɛ yiriwa la. Donc n bɛ fɛ a ka kɛ nin cogoya la. O b'i fɔ kungo diya quoi. Mais maa mun t'o sara e da man ka don sigida kuma la. Donc o taxe ni i n'a fɔ baganw ni bagan b'i bolo i kan ka musaka mun sara walima ni marifa bolo i kan ka musaka mun sara walima ni i ka so kɔnɔ ɲama mun i bɛ to k'a bɔ k'a da kɛnɛma fo dɔw bɛna sara olu bɛɛ sarali ye wajibi ye. Donc sigida fana yiriwali taxe o kan ka sara commune den kelen kelenna bɛɛ ye. Donc commune den mun b'a sara o ye maa mun bɛ commune na a bɛ sara san kɔnɔ siɲɛ kelen. O siɲɛ kelen a sɔngɔ ye 600 de ye. Donc maa maa b'i ka commune kɔnɔ ni si kɔni bɛ san 14 sanfɛ sariya b'a wajibiya k'i kan ka se ka o wari ninnu sara i ka commune ye pour que sigida mara ani a saniya ani ka kɛnɛya lasegi olu bɛɛ bɛ se ka kɛ cogoya min na. Mais o sariya kelen fana b'a fɔ ko bɛɛ man ka sara. Sariya yɛrɛ ye mɔgɔ catégorie 8 ɲɔgɔn sugandi k'a fɔ ko n'a taabolo la olu man ka sara. O mɔgɔ fɔlɔ ye jumɛn ye an ka élèves ni étudiants man ka sara. Muso mun ye bange kɛ fo ka den 4 o sanfɛ olu man ka sara. An ka finitigiw les forces de défense an ka militaires man ka sara ani an ka maakɔrɔ mun si bɛ san 60 la olu fana man ka sara ani an ka dunan mun bɛ an ka commune na mun bɛ ambassade la olu ka mɔgɔ fana man ka sara ani se tɛ maa mun ye parce que o b'o de wele indigent bɛɛ b'a dɔn ko nin kɔni tiɲɛ na lujuratɔ de don se t'a ye dabali t'a ye n'a ma dɛmɛ a se ka fɛn k'a yɛrɛ ye olu man ka sara ani banabaatɔ mun ka bana kuntaga la janyana kosɛbɛ fo san 10 ka taa bana bɛɛ b'a dɔn ko bana y'a degun fo ka dɛsɛ olu man ka sara. Donc sariya b'a fɔ ko olu jɛkulu mun bɛ yen o jɛkulu 8 ninnu sariya ko olu tɛ se ka sigida développement taxe ko a man kan olu ka sara. Donc olu sarali binna olu kan. Mais n'a bɔra a la fɛn fɛn mun si bɛ san 14 sanfɛ sariya b'a wajibiya i ka sigida la i kan k'o sara pour que i ka commune bɛ se ka développer cogoya min na. Donc sariya b'o de fɔ kosɛbɛ. Donc taxe nin ye taxe mun ye n'a fɔra mairie bɛ se ka wasa don musaka la musaka mun y'a yɛrɛ ta ye o y'o taxe in de ye. O de b'a to mairie bɛ se ka écolisow jɔ. O taxe in de b'a to mairie bɛ se ka saniya kɛ ka kɛnɛya lati ka dɔgɔtɔrɔsow la ka minɛnw san ka d'u ma ka goudron furan ani an ka carré kɔnɔnaw k'o dilan ka livre ni cahiers san ka di an ka denmisɛnninw ma ani tableau ninnu. O wari in de bɛ kɛ ka commune baaraw kɛ. Donc a salabaliya o bɛ na ni degun ye ka se commune denw ma. Donc maa mun y'a sara i ye commune den ɲuman ye i da kan ka don commune ka baara la. Donc an bɛ o de fɔ misaliyala n'i y'a lajɛ 2025 an ka budget la an ko ni bɛɛ ye a sara an tun bɛ 51 miliyɔn de sɔrɔ.
mais au 2025 la million 51 an nana ye k'a fɔ an ye million 13 ani buruburuni dɔɔni de sɔrɔ donc i yɛrɛ ɲɛ b'a la a wari ça veut dire que mɔgɔw ta sara la kosɛbɛ dɔw b'a sara c'est vrai mais caman fana ta sara o hukumu kɔnɔna la mairie tun ye sugu dɔ boloda o ye sugu mun ye bɛɛ bɛ na i b'i ka commune taxe sara donc an y'o journée kɛ yan o journée don de la an y'an bɔra a kalama k'a fɔ mɔgɔ caman fana bɛ yen mun tun t'a dɔn k'o kan ka sara o journée dɔrɔn na an tun ye 100 ni 40 walima a n'a kunkanfɛn dɔ sɔrɔ o journée kelen na o journée fana la an tun y'a ye an ka député CNT membre dɔw tun bɛ kɛnɛ kan olu yɛrɛ tun t'a dɔn ko ni taxe nin bɛ yen donc dɔw y'o ka san 4 taxe bɛɛ sara o don yɛrɛ kelen-kelenna na ani an ka kafo an balakaw olu fana u ka jɛkulu nana sara ani an ka jeunesse fana ka sara ani chambre de métier communicateur olu fana nana sara donc taxe mun de don a sarali ye wajibi de ye n'i y'a sara a ka ɲi kosɛbɛ parce que a bɛ mairie dɛmɛ a ka baara la a bɛ mairie dɛmɛ mairie fana bɛ population dɛmɛ pour que sigi bɛ diya lafiya bɛ na cogoya min. An ka jamana yɛrɛmarakafo ɲɛmɔgɔ kɔni ye a yira k'a fɔ wari min n'a bɛ sara n'a bɛ fɔ ko tedirali i bɛna ye ko a wari sarali dɔrɔn tɛ nka a bɛ jamanaden a ka jamanaden ɲumanya a bɛ se ka o yɛrɛ kɔni kofɔ bari wari min bɛ sɔrɔ a la o de bɛna kɛ sababu ye wa ka se ka baara caman k'olu boloda jamana kɔnɔna la min bɛ tali kɛ nɔgɔ ayiwa olu bɛ se ka bɔ an ka sigidaw la cogoya min na ani sira wɛrɛ minnu ni olu bɛ tali kɛ an ka lafiya ale ni kɛnɛya taasiraw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la. An ka minisiriso min ka baara bɛnnen don bolimafɛn ko ale ni siraba kan ko olu nasiraw ma olu kɔni ye u kan bɔ o kan bɔra min na o de bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye farankan min taara ka o kɛ an ka transportw ni o ye an ka fɛn min kɔni bolimafɛn minnu bɛ mɔgɔw bila ka taa u ta yɔrɔw la ni o ye an ka transport commun ye dɔ farali min kɛra o kɔni sɔngɔ olu kan k'a fɔ ko o gɛlɛyali min kɛra an ka jamana ɲɛmaaw ye laɲini kɛ min na ni u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ka prix sɔngɔw ta ni ka u yɛlɛn tɛ ka sɔrɔ k'u ni ju ni o tɛ a la ka sɔrɔ u ni jamana ɲɛmaaw ma fɛn min kɔni ɲɛfɔli kɛ o nasiraw fɛ ko o ye ko ye min ni olu tɛna o kɔni ka o tɔbɔtɔ o hukumu kɔnɔna na an ka fɛn min kɔni ye jamana ɲɛmaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la gouvernement u y'a yira k'a fɔ ko ni o baara nasiya ninnu ni olu taara ka o kɛ ko maa minnu ni olu ka baara bɛnnen don ma u ni ɲangi min ni o ka kan ko o ɲangiw o na da u kan o kama fɛn min kɔni ye o transportigiw ninnu ka lafasalitɔw ni o ye u ka syndicaw ye olu yɛrɛ fɛnɛ bɔra ni ka ɲɛfɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye kuma jɛlen ye k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye train sanfɛla la ko olu bɛ ta ka u kɛ cogoya min na an ka jɛni ka ɲɛmada. Minisiriso min ka baara bɛnnen bɛ taa ni ka segin yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma an ka dugu misɛnw fo ka taa se an ka dugubaw ka a ka ja an ka jamana ni jamana cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli fɛnɛ ma ayiwa min ye taa ni ka segin sira yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ a ye bataki bila bataki min ni o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ wa esansi ko gɛlɛya min ni o nana an ka jamana kɔnɔna fo ka dɔ fara a sɔngɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan wa min bɛ tali kɛ taa ni ka segin kɛbagaw n'u ye sotaramɔtiw ye ka taa se karitigiw ma olu ye dɔ farali min kɛ u ka pase wariw kan a y'a yira k'a fɔ nin baara in a bɛ kɛ ni sigikafɔ de kɔni ye wa o hukumu kɔnɔna la min bɛ tali kɛ an taara terrain yɛrɛ kan ni o de ye ka se syndicaw ma lafasalitɔn minnu bɛ yen nɔ taa ni ka segin kɛbagaw olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la wa Saka Sangare ni ale ye syndicat national des transporteurs routiers urbains interurbains et internationaux ale kɔni ni autogare ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fɛnɛ don wa ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ. Taa ni ka segin a gɛlɛya b'an kan parce que degun min bɛ mobilitigiw kan nin sirakun na vraiment bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bɛɛ siralen don ni mobili bɔra nɔ k'a bɛ taa Buguni ou bien k'a bɛ taa Sikaso vraiment u bɛ gɛlɛya sɔrɔ sirakun na ou bien yanni Kayi u bɛ gɛlɛya sɔrɔ bɛɛ sirannen don effectivement sira nin jo don parce que gɛlɛya mun ye mobilitigiw sɔrɔ sirakun na vraiment bɛɛ bɔra a kalama donc o de kosɔn vraiment bɛɛ sirannen don an kɔni b'a dɔn vraiment faamaw kɔni b'u se la yɛrɛ de ko an fana b'a kalama mais ni gɛlɛya nana bɛɛ kan ka i muɲu ka sabali ko bɛ n'a waati dɔn waati min fana ala barika dɔ nin bɛ se ka tɛmɛ an bɛ ɲɔgɔn ye yan bon vraiment an tɛ fɛn kalama o la parce que an kɔni ye a ye télé ni fɛngɛw la ko dɔ farala carburant prix kan min farala kan essence kan u y'o fɔ min farala gasoil kan u y'o fɔ bon ni a nation kɛra dɔ bɛ fara transport kan mais min bɛ fara transport kan anw syndicat ni mobilitigiw vraiment an bɛ jɛ ani dugu minnu bɛ bɔ Bamakɔ yan nɔ ka taga yɔrɔw la an bɛ jɛ ka sigi vraiment ka prix discuter ka bɛn prix kan bon pour le moment
anw syndicat kɔni an m'an sigi ka piri ko kuma fɔ fɔlɔ. O jateminɛ kelen an bɛna o ye Madu Kulubali ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ fan fɛ ni ale min ye syndicat minnu ni olu bɛ an ka tour d'Afrique la an fɛ ale ka kuma caman bolila gɛlɛya min n'o bɛ taji yɛrɛ kɔni sɔrɔli yɛrɛ fɛnɛ kan ani stationtigiw olu yɛrɛ bɛ ka mun kɛ yaasa min b'a to sotaramatigiw ani taxitigiw olu bɛ se ka taji sɔrɔ gɛlɛya kɔni na cogoya min na olu bɛ ka bɛnbɛn misɛnnin minnu kɛ ale y'i da don o yɛrɛ kɔni fɛnɛ la. À ce sens ne bɛna min fɔ gouvernement malien ɲɛna gouvernement u bɛ baara la dɛ mais u ka mɔgɔ dɔw détaché hali n'a kɛra mɔgɔ 300 ou bien mɔgɔ 400 k'o former station u ka bɛn a bɛ suivi de près ba cɛnni bɛ kɛ an n'u ɲɛ b'a la gazali bɛ na dɔrɔn u b'a tigɛ ni minnu sera u b'a tigɛ k'a feere k'a kɛ bidon kɔnɔ ka feere mɔgɔw ma an bɛ se ka gaz lafiya ne la kuma tɛ dɛ mais n b'a fɔ gazali bɛ kɛ sitani surumani kɔnɔ o bɛ taa n'a damanda la an n'u ɲɛ gannen don yan ko b'a la dɔrɔn ka jamana ci jamana dɔ tɛ ka ci ala de y'a kɛ n'ala mina ta wale bɛ kɛ i y'a faamuya gouvernement n'a ka changer d'idéologie mɔgɔ civil u ka civil dɔ former ka station sigi à partir de minuit ka na se fɛn dɔ ma min bɛ baara o yɛrɛ bɛ n'a ye syndicat de chauffeur mɔgɔ kelen kɛ o mɛ CNT la ni problème bɛ yen parce que mɔgɔ b'a fɛ ka n'a jamana tiɲɛ bolo a tɛ tiɲɛ o hakili de bɛ baara kɛ i y'a faamuya u ka syndicat dɔ former u ka bila ni problème bɔ u k'a fɔ o ɲɛna ça c'est comme un délégué ni tani ka n transport ka 60 a kɛra 50 a kɛra n'o bɛ yen déjà o tɛ mɔgɔ chose o tɛ taa radio Mali la ka taa ɲɛfɔ a transport de bɛ nin ye gouvernement ko k'o ni fara kan mankan tɛ o la mais ka n'aw y'a kɛ gasoil litre kɛra 120 ou bien fɛngɛ transporteur bɛ dɔ fara kan ne kɔni ne la place la fɛn ma fara an na transport kan mais gasoil bɛ san ta ne b'a yɛlɛ o gasoil tɛ ka sɔrɔ bon malo n'u la lɔra a tɛ kɛ kungo ye parce que a partir de ma gasoil tɛ ka sɔrɔ c'est essentiel mɔgɔ bɛ k'a laɲini la an kɛ malo an t'a ladeli malo jamana kɛ malo an t'a ladeli jamana malo la dɛ an b'a ladeli jamana ka taa ɲɛfɛ de mais a bɛ taa ɲɛfɛ mais an bɛ taa ni tiɲɛ de kan an tɛ mara ko la. Ka bi kunnafoniyaw olu kuncɛ an bɛ an da don wagati yɛlɛma ale ni a cogoyaw la k'a fɔ ko dɔw kun nata ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ faba kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka i hakili to i yɛrɛ la bari sabula k'a fɔ tile ale fanga bɛna bonya kosɛbɛ funteni ale yɛrɛ fɛnɛ fanga bɛna bonya kosɛbɛ k'a fɔ ko tileganfɛlaw la fɛn min kɔni ye tile ale kaleya funteni degere bɛ taa i jɔ 37 fo ka taa bila 40 o ɲɔgɔnna o la maaw ka u hakili to u yɛrɛ la ni ka ji caman o min ale ni ka u ka fɛn min kɔni taganikasegin baaraw ka o nɛmɛ wagati minnu na ni tile ale kɔni fanga ka bon kosɛbɛ ni bɛ dasigi kɛ aw ka kunnafoniyaw la Tamtam TV Jabaranin sanfɛ ka aw sɔgɔlen to an na kunnafoniya ko nasiraw fɛ aw tɛ fɔ aw jigi kɔ an b'a fɔ ko aw kan bɛɛ wasalam.